Vraiment Jazo. kɔri baasi t'i la Bantu ite. i ka kow ka ɲi Alhamdulillah. a kɛra fama ye dɛ Wala o kɛra i tunna o. Depuis e nana ka na ci in fɔ ne ye. Fo bi an ma ɲɔgɔn ye tuguni. Wallahi a kɛra. M'a dɔn i ye dɔ sɔrɔ kɔni. Bon ma baara kalalaman kɔni sɔrɔ fɔlɔ mais n bɛ ka n débrouiller manœuvre la fɔlɔ. Awɔ kɛ. D'accord. Manœuvre in fana ka ɲi o. Wa cɛ a bɛ kɛ cogo di? Baara ma bɔ baara la o. Wa baara tɛ mɔgɔ ci. Mɔgɔ de b'i yɛrɛ ci. Nka comme ne fana tun ye dɔ sɔrɔ n ko n bɛna f'i ɲɛna n'i y'a sɔrɔ i ma baara sɔrɔ. Ah bon? Awɔ. Cɛ o ye nouvelle duman ye dɛ. Trop. O ye baara duman ye? Fɛn agence baara de don. Agence? Awɔ agence immobilier. N terikɛ dɔ bɛ agence la ale ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye olu bɛ so location di u bɛ terrain feere u bɛ du feere ala baara man gɛlɛn yɛrɛ a tɔgɔ ye Ablo. Ablo? Baara in tɛ baara gɛlɛman ye par exemple i bɛ taa wariw minɛ dɔrɔn so wari minnu bɛ yen nɔ i bɛ t'u bɛɛ fara fara ɲɔgɔn kan i b'i jija dɔrɔn dɔrɔmɛ kelen ka n'a jɛ. Ayi kana jɔrɔ o yɔrɔ la yɛrɛ ni o yɔrɔ de don danaya dan kan. Problème foyi t'a la donc n'i taara n'i ye wari minɛ i bɛ reçu bɛ d'i ma i b'a tigi tɔgɔ sɛbɛn a ye wari min sara i b'o fana sɛbɛn o dɔrɔn de ye baara in ye. I kɛ pewu vraiment n bɛ se k'a kɛ. I bɛ se k'a kɛ. Wallahi n bɛ se k'a kɛ. Mon frère tu es sûr que i bɛ se k'a kɛ. Kana jɔrɔ o yɔrɔ la. D'accord problème foyi. Ne bɛ yɔrɔ min na sisan ne mana diɲɛ baara o baara sɔrɔ ne b'a kɛ ka d'a kan ne ba ye sɛgɛn min kɛ ne tɛ fɛ o ɲɔgɔn fila ka kɛ. N'o don kɔni i hakili latigɛ i bien payé don tɔɔrɔ t'i kan foyi foyi t'i kan i m'a faamu n kɔni bɛ min f'i ye ka gɛlɛya o ye danaya yɔrɔ in de parce que cɛ in ka danaya bɛ n kan wa a ka bonya bɛ n yɔrɔ. Su bɛ taa min sɔrɔ a ɲɛ a t'o dɔn mais a bɔra ka min to a kɔ a b'o kɔni dɔn dɛ. Siga t'o la. Ne bɔra ko min na sisan ani e Vɛrɛba nana danaya min ta k'a da ne kan ni ne kɛra sababu ye ka nin danaya in tiɲɛ a fɔ ne m'o kɛ n yɛrɛ la ne kɔni ne bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ pour que maaw bɛ ka danaya min da ne kan dɔ ka se ka fara o danaya kan fɛn kana bɔ a la fiyewu. Siga foyi t'o la. Jazo i bɔra ka kuma min fɔ sisan o ye ne yɛrɛ jigi fa donc n bɛ se ka n compter kan nka an bɛ taa n bɛ e n'a ɲɛ yira ɲɔgɔn na baara kan ka kɛ cogo min na a yɛrɛ b'a tɔ ɲɛf'i ye. Vɛrɛba nin diyara n ye koyi. Non nin tɛ foli ko ye. Nin diyara n ye fo ka taa dama tɛmɛ. Adamaden tɛ kɛ foyi ye i yɛrɛ la sa n'i ye ko o ko kɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ i b'a k'i yɛrɛ ye walima i b'a k'i yɛrɛ la de o dɔrɔn de don an ka taa. An ka cɛ baara ko in ɲɛnabɔ la a bɛ diya n ye. Yɔrɔ non n'i hakili latigɛ don o de bɛ ka ne e de bɛ ne kɔ wa? Awɔ ne de b'i kɔ. Denmisɛnnin taara ne wele ne t'a dɔn k'a fɔ k'e don yɛrɛ. O de la i mɛnna. E ka nin ma cun. N'a ma cun. Ok. Pupe. Naamu. Sisan ne b'i ɲininka o donna e ye mun kɛ tan tɔ e yɛrɛ bolo e joli nin na. Ne ye mun de kɛ? Donc e t'a dɔn e ye mun kɛ. Fanta taara ka taa e ni ne jɔlen sɔrɔ yan fɛ a kunkolo kan bɛ ɲɔgɔn fɛ de et puis fɛnɛ i taatɔ la i y'i tigɛ maga ne la ko bibi on s'affaire des trucs comme ça e yɛrɛ kɔni b'a dɔn Fanta ye mɔgɔ min ye a b'a lakale wa a t'a lakale cogo ɲuman na. O ma e bɛ ka siran ne? Ne siran nin tɛ mais kamana gannen don. O ma e tɛ tiɲɛ de wa? E kɔni b'a dɔn ne bɛ ara fɛ halisa. Ne m'e sɔsɔ o la mais i b'a dɔn ni ara y'i filɛ n'a yɛrɛ ye a b'a ka kanu kuma fɛ n b'u kunna ne b'u kɛlɛ n'o de ye e bɛ se cogo di cɛ min bɛ e fɛ ara yɛrɛ b'a dɔn bɛɛ k'a fɔ e b'a fɛ mais mun na a b'a ka kanu pɛridi ni manamana ko ye n'an bɛ taalen e kana na kuma dɛ kana na tigi bɛ jɔrɔ yɛrɛ n'an bɛ ka taa u yɛrɛ bɛ tila ka tiɲɛ u ɲɛna. mais e b'a dɔn min yɛrɛ ye problème ye ne tɛ ka se ka mun san mun de bɛ e ni ara se ɲɔgɔn ma aw tɛ cɛ kelen bolo aw tɛ fan kelen fɛ aw tɛ ɲɔgɔn ye n'a tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ foyi la a ne mun quoi mun de b'aw se ɲɔgɔn ma o don a taara ne fɛ yen nɔ o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ kunkolo kan dimi a taara k'a bɛ taa o don kuma kɛ Fanta taara a bɛɛ ɲɛfɔ a ɲɛna tu vois a taara k'a bɛ t'o kuma ninnu de fɔ ne ɲɛna a ye fa ne kɔli cɛ mais ne ma t'a fɛ quoi ne ye n ka da tugu ka taa k'a jɔlen to da la ne bɔra a tɛna n'a faamu parce que depuis n'an kɛra ɲɔgɔn fɛ ne ma deli k'o kofa sugu k'a la fɔlɔ. I ye tiɲɛ fɔ ne na tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn fosi la mais ale fana bɛ Fanta ko kɛlɛ de la o ale b'a la ka Fanta dɛmɛ Vɛrɛba ka ko de la alors que fɛn tun tɛ ne ni Vɛrɛba cɛ
mais ni kɛlɛ in y'an muso damaw de ka kɛlɛ ye an b'a dɔn an kana ka nin kɛlɛ in kɛ cogo min na e kana na jɔrɔ yɛrɛ hali ni e y'i yɛrɛ faga i b'a dɔn ko ara tɛna da i la wallahi pour le moment ara tɛna da i la diɲɛ kɔnɔ mais ninnu mɔgɔ fila o to yen n bɛ jinɛ yir'u la e bakɔrɔni kuma bobara datugu o bɛ se ka fɔ cogo k'a bɛ walita datugu ale ma se ka ɲɛ sɔrɔ e ka ko yɛrɛ la fɔlɔ ale bɛ t'i ba la fɛrɛbako la mais nin y'an muso damaw ka kɛlɛ de ninnu to ne ma ni i y'a ye wagati o wagati ara y'i minɛ en compte o kɛ ka sɔrɔ kɛlɛ banna an bɛɛ lafiyalen ɲɔgɔn bon e yɛrɛ lajɛ problème t'i fɛ i ka kuma man ca i cɛ ka ɲi i bɛ se ka représenter diɲɛ fan bɛɛ mais n'a y'a kulonkɛ wallahi a b'i perdre n dalen b'o la. non Poupée an k'o kuma nin bɛɛ dabila ne nakun t'o ye problème min bɛ ne n'Ara cɛ ne fɛ o dɔrɔn de ka ɲɛnabɔ ne nakun y'o de ye. Vara. Zena. Ça va? Ouais, ça va. Et donc, je l'ai dit, il y a qui est tiens, non, mais. Il va donner. Jena tege nege foshi de tenela. I. Ne madala ni jen tega sega kunjugu kan. Todo de tanto. Iyo kuma ya be fera ne la sirane mu ne be no Vara. Akangi la sirane. I b'a dɔn fitini dɔ de filɛ nin an ka kare kɔfɛ an ka du yɛrɛ tugunen don u ka du la filɛ nin k'a ba de minɛ k'a bɔgɔ n'a tɛ ɲini ka n'a fa an yɛrɛ de taara bɔ a ba bolo o bɛ se ka kɛ cogo di ne dabali de bannen don o kɔ i b'a dɔn bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko n'i y'i den kɛ babako man d'a ye a bɛ fɔlɔ ka nisɔngɔ ka n'e pere de la kuma in ye tiɲɛ de dɛ. Ayi Vara on tɛ se ka kɛ den k'a ba bugɔ. Ayi Vara o tɛ se ka kɛ ne ma da la. I dun ka da la dɛ an filɛ nin diɲɛ tile mun na a bɛɛ bɛ kɛ wa i b'a dɔn a ma bali ne la fɛnɛ yan bawo den mansaw kɛlen don ka den tiɲɛ ka se degré ma ala ni kira dɔrɔn de b'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la denbaw yɛrɛ. I jɔ tan dɛ a ye tɛ cɛ ni yɛrɛ ba ɲini ne ma da la ni nin ye woloba ye den wolo ka gɛlɛn cogo min na ko nin k'a ba minɛ k'a bugɔ ayi o tɛ se ka kɛ. I b'o kuma mun fɔ walayi nkalon kuma de don ko mɔgɔ t'i ba bugɔ i b'i ba bugɔ fo ka bugɔbali ɲɛbɔ a fɛ a bɛ dépend i y'a lamɔ cogo min de la an kɛlen denbaw kɛlen don ka denw diya u yɛrɛ ye cogo mun na fo ka taa se denw yɛrɛ bɛ ko dɔw kɛ hali fa tɛ se ka bɔ a kalama mais n ko du muso de don n'i y'a mɛn du muso de don wa n'i y'a mɛn jamana muso de don hali kabila yɛrɛ ye muso de ye fa de bɛ bɔ ka taa baarakɛyɔrɔ la muso de bɛ to so kɔnɔ donc den jogo kolon ni jogo ɲuman muso de bɛ pere ka bɔ a kalama ne ye i den diya i yɛrɛ ye ka jogo kolon fɛngɛ diyagoya k'i bɔgɔ kɛ non ne dabali de bannen don quoi. E filɛ ka kuma min fɔ nin ye tantɔ halisa ne kunkolo ma sɔn o tɛ se ka kɛ muso yɛrɛ filɛ nin i mana kɔnɔ ta fɔlɔ yɛrɛ kalo 9 a lajɛ Vara o den ɲɛkɔrɔ fɔlɔ tiriki tɔrɔkɔ fɔnɔ misɛnnin ni bana misɛnnin i b'o bɛɛ kɛ o den wololen kɔfɛ k'o lamɔ o siɲɛna o kasi misɛnnin ani ka den bɔ a bon n'a sugunɛ la Vara ka tila tuguni o ka kɔrɔbaya i k'o diɲɛ kow n'o ko o diɲɛ fɛnw ka ɲi o ka tila ka n'i minɛ k'i ci Vara o ka gɛlɛn dɔɔni sa dɛ o ka tila ka kɔrɔbaya ka se niveau dɔ ma o k'a ba minɛ k'a ci ayi Vara dɔ wɛrɛ fɔ ni ma se ka sɔn ni kuma ye fiyewu tɛ se ma da la sa walayi. Don dɔ la yɔrɔ anw de jeunes ye an bɛ ko bɛɛ kalama cɛni il paraît que ba in de bɛ c'est à dire fɛn fɛn mana petini ja a ja in ko ko ba in de b'a wari d'a ma k'a kɛ o fɛn fɛn mana ja a k'a kɛ petini in bɛ jouer min a bɛ drogue ta a bɛ furakisɛ ta
n'o falen nana ba bɔgɔ zena o man k'i kamana gan dɛ bawo ba yɛrɛ de y'a diɲɛ k'o ka ye finalement a yɛrɛ kɛlen don ka ne siran denko yɛrɛ de ɲɛ ne ma dala den ne kɔni ma dala ne bɛna den sɔrɔ I ko mun Varan kana sɔn tulo fila ka nin mɛn dɛ mais an dun bɛna kɛ cogo di Varan ne kɔni tɛ mɔgɔ wɛrɛ t'a dɔn ne kɔni mana den sɔrɔ ne den tɛ kɛ I n'a fɔ ni cɛ ni ɲɔgɔnna dɛ a jogo kolon bɛ yen ne b'a bɛɛ fɔ I ɲɛna a jogo tɛ dogo I la yɛrɛ den ka di muso ye dɛ Varan mais muso tɛ se ka den mara ni den tiɲɛna a tɔgɔ tiɲɛ fɔlɔ muso de ta don e filɛ ka ni cɛnin ka histoire mun fɔ ne ɲɛna tan k'a y'a ba bugɔ est ce que fa b'a la ka a fa bugɔ an kɔni an bɛ den sɔrɔ dɛ mais a jogo kolon kɔni I bɛ bɔ a kalama o jakusa de ne b'a dɔn a bɛ taa fɛn ɲini ka na muso bɛ kɛ sokɔnɔna la mais muso kan k'i jilaja de fa ka bɔ sokɔnɔ ko bɛɛ kalama surtout den jogo kolon zena I b'a dɔn I ka kuma latigɛ tɛ mais ni muso bɛɛ ni hakilina ye ta I n'a fɔ e filɛ nin ka ni hakilina ye ta cogo min na wallahi n kalela Ala la tiɲɛni minnu bɛ ka kɛ an bɛ don min na ko bi a tɛ kɛ den diya de kama a bɛ k'a ka jogo kolon dogo an na mais a k'a ka jogo kolon fɔ an ye an k'a bɔgɔ k'a corriger o ma wusa ka kɛ drogue tala ye han nin ko in ka nana an ka journée kasi an bolo an kan ka min kɛ an ka denko la ka ban an y'o dɔn ne nan'i nɔfɛ de an ka taga an yala an ka baroniw kɛ donc an ka taga promenade kɛ oh I walawala sa Varan kana na ne la décourager sa ok an ka taa sa Antli Abali. Zena bɛ yan Ayi Zena tɛ Zena bɔlen don. yɔrɔ e de y'a cousin ye Awɔ ne de y'a cousin. n bɛna ci de f'i ɲɛna n'a nana a k'a fɔ a terimuso sunguruba in ɲɛna a kana don ne ka zone kɔnɔ A terimuso sunguruba ye o ye jɔn ye ten? ko y'a terimuso jumɛn wa e bɛ se k'a fɔ k'e tɛ Pupe dɔn Ah Pupe wa? a fɔ a ɲɛna ko n'a b'a ka siri tigɛlɛya la k'a b'a ka sungurubaya la a b'a ka cɛ bɛɛ kanu na a kana don ne ka zone kɔnɔ bilen I tulo b'a la O ye muso interdite. I tɛ kalabanciya dabila e bɛ se k'a fɔ k'e tɛ Layi dɔn Layi ni muso fila bɛ ɲɔgɔn fɛ quartier in na ni ne tɛ yan Layi wa? ayi Layi tɛ dɛ o ye Saka de a fɔ a ɲɛna n'a tɛ ba ka cɛ bɛɛ kanu na Vɛrɛba Amala Aba Jazo mɔgɔ t'a dɔn a ni Zena yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ ko teri mɔgɔ t'a dɔn n'a ni e yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ bon o tɛ ne ka sira ye a magalen filɛ min ye Layi mun na nin dɛ fɛn min n'a ma fara Layi la ne bɛ bɛlɛ k'a ɲimi ɲɔgɔn la n bɛ n ka ci to I bolo yan I b'a las'a ma wa I k'a las'a ma dɛ Problème foyi t'a la. ni n m'a las'a ma n bɛna jigin e fɛnɛ kan yan I ko sankisɛ E dusu bɔlen don cogo min na a ka di ne ye I k'i dusu calmer. Solution tɛ sɔrɔ kow la tantɔ han e ka taa dɔɔnin dɔɔnin. o ye ka sira ye fɛn min bɛ ciden ma o ye ka ci lase de ne dusu bɔlen tɛ o min bɛ se e ma han n ka ci ka lase dɛ I tulo bɛ n na Ne ba e ka sabali ba ye ni dusu bɔlen don I bɛ ko dɔw ɲɛɲini t'o ɲɛ sɔrɔ. ne ka sabali n'i bɛ so la I tɛ taa misiri kɔnɔ ne y'a fɛ ne nana k'e ka ne wajubiya ne nana n ka ci de f'i ɲɛna wa n ka ci ka lase Ee ni dusu bɔlen don kojugu dɛ. O tuma est ce que nin bɛ se ka nin ma kɛ? Ah yɛrɛ kɛra ne bolo balle perdue.